Keba ambe maninga kefo ana mirina na hakilina na ka ko famuya cogo malien munun be États-Unis ku bela jele fo ma sogoleno ana kwa bela jele awni sogoma keba mbolo blangi son oti manyumanyai bi anw jamana n'o ye Mali ye anw bi yɛrɛ ɲini anw bi jamana ɲini anw bi taa sira ɲini an bɛ fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to an ka siniɲɛsigi an fana bɛ se ka lafiya cogo min keba yaasa o ka se ka ɲɛ sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaw ala nana ni sababu ye Burkina ni Niger fangajaso kɛra olu fɛ yen Burkina fɔlɔ ka sɔrɔ ka Niger da o kan nka keba sira min bɛ yen n'a bɛ ka bɔ bi an ka ɲɔgɔn nɛgɛ bɔ a la a ma nɔgɔn anw bisimilayi fo kana se anw bilama ma anw ko tubabukan an ka maa kalanenw olu ye tubabukan de kalan kɛ k'o de dɔn n'o tɛ maaninfin i bɛ miiri kan min na o ye i lamɔkan ye nka n'a ma ɲɛ k'anw ka jamana nunjuru bɛ minnu bolo minnu ye tubabukalan kɛ minnu taara a sɔrɔbɔni n'a tɔw la olu ma dɔwɛrɛ yira anw na ni o sira tɛ k'anw ka faamuya n'anw ka miiri n'an ka ko bɛ bɛn o ma keba bi Moritani ni Alizeri olu sɔnna o jɔnya ma Mali ni Burkina ni Niger olu ko anw tɛ to o jɔnya minan kɔnɔna na fiyewu min ye cɛncɛnfuga jamana saba in ye n'olu ye jɛkulu sigi ko AES yalama bi Alizeri ale ni Moritani ka jijukɔrɔ saya olu ka janfanjugu o bɛna na se sɔrɔ nin jamana ninnu na wa keba min bɛ fɔ ka fɔ bɛɛ lajɛlen na ka nɔgɔ bɔ o la pewu o ye k'a yira k'a fɔ Alizeri ale ni Moritani sigiɲɔgɔn minnu don Mali bolo bi banbanci wale njugawale kɛba u b'u kɔkɔrɔma don sigana yɛrɛ tɛ kuma in na tuguni o waleya bɛ tali kɛ mun na dɛmɛ ni kibaruya di ani waleya cɛjugu minnu n'u bɛ k'o ta bi ani ka waleya minnu sigi sen kan u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka yanga k'o to senna nanzaralakaw kɔrɔ se mun b'u ye ani ka ŋaniya juguya ta ka ɲɛsin AES jamanaw ma keba nin tɛ nkalon tatɔ ye ka da u la dɛ sabula a sinsinnen don kumaw kan kuma minnu tun bɛ fɔ ŋunuŋunu na bi n'a bɔr'o la ka na kɛ kɛnɛkan kuma ye kunnafonidilaw bolo kuma minnu tun bɛ yen ni jatigintanw don min bɛ ka da kɛnɛmaya bi jateminɛlikɛlaw jɛkulu minnu bɛ politiki bɛrɛbɛrɛli baaraw kɛ kunnafonidilaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛla kunnafonidilaw ɲɛɲininikɛlaw farafinna politiki bankun kan bi bɛɛ lajɛlen bɛ ka nin kuma de fɔ ko min ye Alizeri ni Moritani ye u kɛlen don k'u fila k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u bila Faransi ale ni OTAN ka bolo kan yaasa anw ka jamanaw n'o ye Mali Burkina ni Niger olu kana se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya si la u ka AES ko la keba n'i ye jɛkulu marafatigiw ye n'i ye bamanci jɛkuluw ye bi anw fɛ yan munumunu salo la u kɔkɔrɔ donnen don bi sɛmɛyɔrɔ bɛ u la k'a sababuya kɛ Alizeri ale ni Moritani bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u dun bɛɛ lajɛlen ni anw bɛ dancɛ bɔ wa sigiɲɔgɔnya o b'an n'u cɛ a mɛnna Alizeri kɛra sigiɲɔgɔn ye sigiɲɔgɔn min ni a fɛsigi gɛlɛyara wa min ye ŋanamu ni kurutukurutu ye o maloya foyi tɛ a jamana in na keba farafinna kɔnɔ dugukolo hakɛ la bi jamana tɛ min ka bon ni Alizeri ye dancɛ b'a ni Mali cɛ cogo min a b'a ni Moritani tɛ ten a b'a ni Niger cɛ ten wa a b'a fana ni Libi fana o cɛ o Alizeri min filɛ nin ye keba ale de kɛlen don k'i kɛ ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmada ye anw fanfɛ bolow fɛ min y'o Alizeri ye maa kan ka hakilila jigi kɛ koyi banbanci wale njugawale kɛbaw olu ka fagali ka se sɔrɔ olu kan
santan laban in na u y'o fɔ k'o bɔgɔra dɔ ko olu ye se sɔrɔ o la nka Alizeri ɲinɛna k'a fɔ ko min ye maritaba ye a kɛra ale de fɛ yen san 1990 san waati min na min ye balawu bawululu fɛ yen k'a sababuya kɛ silamɛ diinɛ maaw keba olu tun ye parti sigi koyi Abasi Madani a ma taa laban Bujafu faali la wa o kasara min kɛra u fɛ yen a n'o bamanciwalew lataa yɔrɔ ɲinini o de la sa u nana o dili don anw fɛ yan k'o dili don Niger fɛ yen n'i ye Alizeri ta k'a lajɛ keba min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ sira fɛ a bɛ kuma duman mun fɔ a n'a bɛ tulojukɔrɔ kuma mun fɔ nka a yɛrɛ ɲɛda yɛrɛ ye min ye o dogolen don bɛɛ lajɛlen na sabula o ye balawu o ye tasuma o ye ka taa kɛ Mali ale ni Niger tɛ minnu ka surun a la kosɛbɛ o Alizeri kelen n'o y'a sɔrɔ a ka dancɛ dɔw bɛ yen a kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi k'olu datugu nka yɔrɔ dɔw bɛ yen a kɛlen don k'olu dayɛlɛ fuwan yaasa bamanciwale n'u ka walekɛbagaw ka se k'u sago sɔrɔ wa u ka tila ka boli ka don ale fɛ yen k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ o misali ye mun ye bi Alizeri kɛlen don ka maaw sigi a fɛ yen maa minnu n'u ye bamanciwale n'u ka walekɛbaga dilidonbabaw ye wa min ye u dogoyɔrɔbaw ye u ka kɛlɛ labɛnyɔrɔbaw o bɛ u bolo o tɛ dogo la tuguni min ye Alizeri ka nin baara in ye keba n'i b'a ɲini yɔrɔ jan i t'a ye koyi nka masuruna na dɔrɔn e ka u ni Mali dancɛ ta k'a lajɛ waleya min bɛ yen bi n'u kɛlen don k'o kɛ k'a sɔrɔ Mali jamanadenw olu miiri bɛ min na o tɛ ni Alizeri ye o ye Alizeri ɲuman ye o ye Alizeri min ko ko bɛn ni kelenya ka sabati o ye Alizeri min ye ni ale yɛrɛ kan ka i sinsin k'i miiri k'i taasi nka bi o Alizeri ale de kɛlen don ka Iyad Agali sigi sen kan k'a kɔkɔrɔma don Ansar Dine ma wasakɛ min ye Jamatal Nurul Aslam ye n'o ye Jini min ye o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya bɛ ale de bolo bi wa olu bɛɛ lajɛlen dogoyɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔ u ka labɛnw kɛyɔrɔ u ka bingaliw bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ min na bi ka se jamana ninnu ma n'o ye Mali Burkina Niger ye Alizeri de kɛlen don k'olu kɔkɔrɔma don wa musaka fana bɛ d'u ma waleya min ka d'u ye u ka o kɛ o la sa min ye Bamako ale ni Ɲame olu y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na sigi ti maa sɔn koyi sabula min ye nin jamana in ye n'o ye Alizeri ye a bɛ ka ɲɛda min yira olu la o kɔ kan maaw ɲɛ tɛ fan min na keba o ye bamanciwale n'u ka walekɛbaw kɔni a tɛ sɔn fiyewu k'olu kɔbɔ fiɲɛ na min ye jamana fila in ye u ko ko dɔ kɛra jajiri fasa la ten olu ni Alizeri an ka jɛ ɲɔgɔn kɔ u ma dan o ma dɛ maa min yɛrɛ bɛ Alizeri suruku ni ka a bila baara ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye Mali Burkina Niger ye u ko Faransi ma e ni anw wa sɔrɔdasi gun kan wa o banna yaasa an ka jamanaw ka se ka lakana olu bɛ taa fan wɛrɛ fɛ ka t'u bolo maanabɔ Alizeri ale jalakilen don bi Alizeri ale kɛlen don jamana ye bi min b'a fɛ ka nin jamana ninnu dafiri ni sira bɛɛ lajɛlen ye min ye kunnafonidi siraw ye u y'olu lajɛ ka dɛsɛ u bɔr'o la u ko ko olu de bɛ bɛn ni kelenya sinsin cɛncɛnfoka jamanaw kan nka bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Mali Burkina Niger olu y'u cɛ ka bɔ Alizeri kɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka bolongani tamasereya k'o ta k'o ɲɛsin a ma sabula a bɛ baara min na bi o ye k'olu dafiri k'olu bɔ u sen bɔ golo kan pewu wa a kelen tɛ han min ye Alizeri ye a kɛlen don ka burudamɛ jɛkulu bamanci jɛkulu min ye bingalikɛlaba minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bamanciya wale ni juguya walew kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ta k'u kɔkɔrɔma don nin tiɲɛ in o min kun dogolen don Mali Burkina Niger ni u y'o da ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen ye koyi sabula u y'a ye k'a fɔ olu sigiɲɔgɔn min filɛ nin ye n'o ye Mali ni Niger ye n'u ma fɛɛrɛ ɲini a bɛ k'olu mago sa wa n'i y'a jateminɛ bi keba ni Tinisi yɛrɛ bɔra a la Alizeri ni a fanfɛla dancɛ si bolo ti ɲɔgɔn bolo bi koyi o ye ko ye ko min dogolen tɛ bɛɛ bɛ min kalama k'a ye k'a fɔ Alizeri yɛrɛ kɔni a ka degun barika bonyana keba u y'u t'o la Mali ale y'i bolo mɔnɔbɔ baarakɛla wɛrɛw nɔfɛ teriya sira wɛrɛw nɔfɛ baara taabolo wɛrɛw nɔfɛ min ye Mali Burkina Niger olu ko sa k'u na ŋunafan sɔrɔ fan wɛrɛw fɛ wolomasiri taba gunda yaasa u ka se ka kɛ lafiya u ma min ye bi Irisi ale yɛrɛ de kɛlen don k'i bolongɔni tamasire ta ka ɲɛsin bi min ye Ukraine jamana ma Ukraine jamana min n'o bɛ ka dɛmɛ bi Mauritanie ni Alizeri fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mauritanie fɛ kosɛbɛ
irisiw ye kuma bɔ dibidibila kuma na k'a da kɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu keba o la sa min ye irisi jamana ye ale bɛ ka se mun ni baara minnu kɛ bi a y'a ye k'a fɔ ani Alizeri tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nka kɔsa in na a y'a faamuya k'a fɔ ko ale ka kuntilenna ale ka kow ye cogo Alizeri to o la wa Alizeri bɛ sama-sama fɛn fɛn la nin ye bi ka taga ɲɛsin Faransi ma o ye ka irisi k'a lajɛ k'o lasunɔgɔ irisikaw ko k'olu ye nin faamu koyi Alizeri bɛ ka baara min kɛ olu ɲɛ b'a la ka tɛmɛ u yɛrɛ kan o la olu ye bolokɔni taamasere ta ka ɲɛsin u ma k'a yirula k'a fɔ min ye Bamanciwale wale kɛbagaw ka minɛn minnu bɛ na n'o bɛ bɔ Ukrainekaw fɛ yen n'o bɛ ka t'o di Bamanciwale kɛbagaw ma Mali kɔnɔ a ti tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛ koyi Alizeri ka yamaruya kɔnɔna don wa a bɛ tɛmɛ Moritani de fɛ o la sa min ye Alexandre Inanov ye ni ale ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye irisilakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye kunnafoni di a ko ko Alizeri ani Moritani olu de kɔni kɛlen don bi ka siraw dayɛlɛ sira minnu b'a to maramafɛnw Ukrainekaw bɛ don ni a ye sira min b'a to drone sira min b'a to sɔrasiw sira min b'a to min ye Bamanciwale wale kɛbagaw ye u bɛ se ka kɔkɔrɔma don ni minɛnw ye cogo min ye Ivanov ye a ka laselila tasi n'o ye irisilakaw ka kunnafonidi gafe belebeleba ye a y'a fɔ ko min ye Ukrainekaw minnu sigilen don bi Alizerikaw fɛ yen ani n'u bɛ Moritanikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'u bɛna ni jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ taama birifini ye k'u bɛɛ lajɛlen ye sɔrasi de ye u bɛ taa ni minɛnw de ye u b'u dɛn ka taa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Moritani kɔnɔ ka taa kalan kɛ olu kunna k'a bɛɛ lajɛlen ye sɔrasi ye bi a bɛɛ lajɛlen ye sɔrasi ye sini wa Moritani Alizeri u bɛ k'o baara de kɛ k'o sɔnɔgɔya kɛ olu ye yaasa basigibaliya u ka ɲɔɲɛ hali bi Mali ale ni Niger kɔnɔna na irisikaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye nin waleya in faamu u ye Alizeri ka fanfila wuluniya u ye o ye wa olu tɛna se k'u sigi tuguni k'u ɲɛ jɔ o la fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo u tɛna se ka nin jamana ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya bali wa min ye baara ye ale na o sigi sen kan yaasa Mali Burkina Niger olu ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ nka min ye wulikajɔ ninnu ye a ɲɛsinnen don jamana min ma kosɛbɛ o ye Mali ni Burkina ye yaasa ka se ka Bamanciwale ni Jugawale kɛbagaw wuli ka jɔ olu fɛ yen walima fangandaraki ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen dafiri keba min ye Moritani ye n'i y'a ye i b'a fɔ ko maa min don ko a sen tɛ ko la sajugu sasumalen k'a sɔrɔ a bɛ kɔfilajɛgɛya la Moritani ale ni Mali dancɛ sira min b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ keba a bɛ taa se fo kilomɛtiri 2000 ma min ye Moritani ye a jɔyɔrɔ bi a bɛ ka waleya mun kɛ bi a bɛ k'i yɛrɛ yira k'i kɛ jamana ye i b'a fɔ jamana min sen tɛ ko la k'i yɛrɛ masuma k'i sigi wa fana a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'aw ɲɛ tɛ farafinna jamana tɔw la Mali Burkina Niger ninnu k'aw ɲɛ tɛ la ko basigibaliya b'u fɛ yen min ye Bamanciwale kɛbagaw b'u fɛ yen keba ko a dugu ma Bamanciwale kɛla ɲɛbaw u n'olu de bɛnnen don a kan aw kana se anw ma anw tɛ se aw ma n'aw ye degun sɔrɔ a bɛ n'aw kun dogo anw fɛ yen wa anw Moritani aw kana bingali kɛ anw fɛ yen keba ko bingali o bingali kɛra n'i y'a ye k'a fɔ ko Moritani ka minɛna la o dugusajɛ a bɛ bila sabula u ka ɲɛmaw dagayɔrɔ foyi tɛ u la ni Moritani tɛ wa Moritani fana b'a fɔ maaw ɲɛna ko min ye Bamanciwale Jugawale kɛbagaw k'ale ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ o ɲɛdɔn kosɛbɛ k'u bɛ se o kunbɛli la wa baaraw kɛcogo ɲuman ko o bɛ olu bolo nka ko tiɲɛ min ye olu yɛrɛ de ye Bamanciwale ni Jugawale kɛbagaw kɔkɔrɔ dɔ b'aw ye wa olu de n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛw ni dabali sɔrɔla sa min ye Moritani ka nin ko in ye ka woro bɔ ka fura b'a woro ɲɛma pewu bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ bi Ukraine mina ni minɛn min ye baara minnu sigilen don sen kan bi an ka jamanaw bɛ se ka degun sɔrɔ cogo min na k'a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ o tɛ yɔrɔ fila ye koyi o ye Moritani ye bi o ye Moritani ye sini min ye Ivanov ye irisiw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ale de ye nin kuma in fɔ a ko kabini u b'a kɛ dogo la fo sisan u nana kɛ dankɛnɛmaya kɛnɛ kan u yɛrɛ tɛ siran tuguni u b'u jɔ kɛnɛ kan Moritanikaw fɛ yen ka baaraw kɛ olu ye kimɛli kɛ u ye jateminɛli kɛ u y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔna bi min ye Ukrainekaw ye u ka wulikajɔ n'u ka maramafɛnw caman a minɛna kɛlɛbolow la a minɛna kɛlɛkɛyɔrɔw la a minɛna bingaliw senfɛ min ye Mali armée ye ale ka wulikajɔ n'a ka timinandiya de y'a to bi ni nin ko ninnu si tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ Union africaine ale ni Union européenne olu bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu ye bi keba minnu kɔni olu tɛ dɔwɛrɛ fɔ nanzaralakaw ye koyi bolo min b'a di o bɛ sanfɛ kuma bɛɛ de keba nin ko in Mali ni AES jamanaw u ye janfa natɔ ye u ye Alizeri ka janfa natɔ ye
u ye Algérie ka namara natɔ ye nka min ye jamana ninnu fana ye u yɛrɛ sɛmɛ yɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ u yɛrɛ la koyi keba maliyɛnw caman bolo Algérie kan ka miiri ka taasi sabula yani bi ka se kununko de tɛmɛna keba olu ye kɛlɛ min kɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ a ko kɔrɔdonba a n'a kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛba maliyɛnw y'u ni di a la k'u ka jamana di k'u ka marifa di k'u ka nafolo di k'u ka dugukolo di ko balimaya n'o sinjiya kama min sinsinnen no joli kan ko Algérie kun kan k'i miiri ko bɛ ko la ale man ka se k'o ta k'o ɲɛsin Mali ma ko nka a bɛ ko min na a na to a la sabula min ye burudamɛ jɛkulu ni bamanci jɛkulu ni ninjuguya jɛkulu minnu n'a bɛ k'olu kɔkɔrɔma don Iyadi n'a ɲɔgɔnnaw a k'a sigi n'a ye k'a fɔ ko Mali ye nin bɛɛ lajɛlen fura sɔrɔ koyi Moritani min bɛ ka tugu a kɔ k'o fana k'a bila a kun na k'a fɔ a bɛ ka diɲɛ magobatigi minnu ka baara kɛ bi olu magobatigiw teri t'u la jugu tɛ u la u ka nafa ma taa yɔrɔ o yɔrɔ o b'u la taa o yɔrɔ la wa min ye Mali Burkina Niger ani AES jamanaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri u tɛna fosi bɔ a la Algérie k'a bila a kun na balimaya ni sinjiya Moritani k'a bila a kun na balimaya ni sinjiya min mɛnna u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra Mali ɲɛmaw Mali wolomasiri tabaw Malidenw o kɛra olu ka hakilina ye tuma caman nka n'u bɛna n'a ɲini de ko nin jamana fila in k'u bɛ Mali dafiri ko wa k'u na maliyɛnw jɔlen sɔrɔ u ɲɛ kanga la wa maliyɛnw tɛna segin u kɔ keba ko n'an m'an farati Algérie ni Moritani u bɛ ka taa ni ko ye sira min fɛ bi Mali Burkina Niger ani Irisi u taa ni waliya in ye a n'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen diɲɛ seleke naani bankun kan ka taa ɲɛfɔli kɛ daluya gɛlɛn mun b'u bolo k'o bɔ k'o bin o la min ye Moritani ni Algérie ye u yɛrɛ ɲɛna ko jɔyɔrɔ min b'u bolo u bɛ k'u yɛrɛ kɛ min ye k'a sɔrɔ u t'o ye k'a sɔrɔ Bamajɔlen jugawale kɛbaaw kɔkɔrɔba dɔnbaaw y'u ye k'u na o kɔlɔlɔ ta u ninkini kan hali a ti mɛn ko sabula kɛlɛ min bɛ sen na diɲɛ yɛlɛma kɛlɛ don jɔyɔrɔko kɛlɛ don min ye politiki ni fɛɛrɛw ni lakanako o kɛlɛ don yiriwali kɛlɛ don bolodi ɲɔgɔnma jɛkulu kuraw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se min ye jɛkulu minnu bɛ ka sigi sen kan ani fɛɛrɛ min bɛ ka sigi sen kan k'u hakili to a la n'i y'a mɛn ba ye ba bin dɔ kɔ bɛ ntɛnɛn na kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra